ɲininkali kɔni do sa nga a caman bɛ a nafa man bon kosɛbɛ mais baasi t'a la mɔgɔ bɛ ɲininkali kɛ min na o de hami b'i la o tuma na an bɛ fɛ ka baara daminɛ a bɛ mankan nɛmɛ dɔɔni an ka se ka baara in kɛ ni Ala ka diɲɛ ye an bɛna sira di nabi ma ayiwa a ka ɲininkali minnu b'a bolo a k'olu lase mais o kɔnɔna fana na minnu ma se ka nabi yɔrɔ sɔrɔ ni ɲininkali b'u bolo u bɛ se ka ɲininkali di mɔgɔw ma ka na di Isa ma kɛnɛ kan yan baasi t'o la Ala sago sɔrɔ bisimila. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ala k'an bɛn sababa ma. Ɲinan Mawuludu 2025 an sera ka ɲininkali hakɛ min sɔrɔ mɔgɔw bolo o bɛnna ɲininkali 26 ma. An ye kelen sɔrɔ tabali la yan o y'a dafa 26 la. Ɲinan fɔlɔ ko yalima ba ani furumuso jumɛn de ka wusa jumɛn de ka hakɛ ka bon ka tɛmɛ jɔnni kan sabu ko nin ye ɲininkali ko mun y'ale bila la ko réseau kalayara kɔsa in na kosɛbɛ o la ko nɛgɛ tigɛyɔrɔ ye fanda ye ko i ka jaabi di diɲɛ bɛɛ lajɛlen ka se k'a faamu cogo min na ɲininkali fɔlɔ don l'an 2025. ko y'o jaabilen ye an ka taa. ɲininkali filanan an balimamuso dɔ ko ale ka furu sara nka furusa in dabɔra ale yɛrɛ la o kɔrɔ ale murutila cɛ ma o kɛlen buranakaw n'o ye ale cɛ la ka kɔrɔ ninnu ye k'u y'a ɲini ale somɔgɔw fɛ u ye wari sara ale kunkɔrɔ ko k'a bɛɛ segin ale fasolamɔgɔw ma fo ka taa se hali te sɔngɔ min a ye o bɔ u ka te wuli ko u y'o bɛɛ kelen kelen ko u ɲini ale somɔgɔw fɛ wa u y'o cɛlankaw fɛ u y'o segin ale somɔgɔw ma ale de sirannen don sisan yalima ale somɔgɔw bɛ kungo sɔrɔ nin na wa sabu ka d'a kan k'ale y'a mɛn e ka kumaw la ni furu sara bɛɛ n'a dabɔra muso la furu nafolo tilancɛ o de bɛ sara o la ko ale kɔni kamana gan bɛ nin yɔrɔ in de la. Isa i ka nin ɲininkali e bɛ k'a ɲagami tuguni o ale somɔgɔw bɛ kungo sɔrɔ cogo di ale somɔgɔw de ma wari segin wa. Min ye wari segin ale tila k'a somɔgɔw ka kungo ɲininkali kɛ cogo di tugun a bɛ buranakaw de ka kungo ɲininkali kɛ wa a bɛ a somɔgɔw de ka kungo ɲininkali kɛ. parce que somɔgɔw de ye wari in bɛɛ minɛ ale ka faamu na u man ka bɛɛ minɛ u tun kan ka tilancɛ de minɛ mais u y'a bɛɛ minɛ ale cɛra ka kɔrɔw la muso in de ale ye ansari de ye est ce que ale bolo est ce que somɔgɔw ka hakɛ c'est-à-dire ale cɛra ka kɔrɔ hakɛ. nabi i kunkolo bɛ to ka ɲagami. ni ɲininkali diri ma i b'i hakili sigi i y'a faamu wa a bɛ fɛ ka min fɔ muso dɔ don a furula cɛ ma cɛ ye furunafolo bɛɛ sara an ka laadaw la denmisɛnninw bɛ te wuli min kɛ furu kɔnɔ dɔw bɛ o te sɔngɔ di cɛ ye furunafolo sara ka te sɔngɔ di ka fɛn bɛɛ kɛ ka muso furu muso banna cɛ la kɔfɛ ka taa faso la cɛ somɔgɔw fana ko muso somɔgɔw ma a y'an ka wari segin u y'u ka wari bɛɛ segin ko hali te sɔngɔ min dira u y'o bɛɛ segin ale bɛ tila ka ɲininkali kɛ kun ko est ce que muso somɔgɔw tɛ kungo sɔrɔ o la muso somɔgɔw ye kungo jumɛn sɔrɔ olu de m'a segin wa i bɛ ɲininkali de kɛ sa yala cɛkɔrɔ somɔgɔw tɛna kungo sɔrɔ o la wa parce que olu y'a bɛɛ minɛ furu dun kɛra u gɛrɛla ɲɔgɔn na u ye waati kɛ ɲɔgɔn bolo mais muso banna cɛ la u tɛ kungo sɔrɔ sariya la hali n'i ye san 100 k'i cɛ kunna n'i yɛrɛ de ko n bɛ taa i b'a ka wari d'a ma ka taa n'i ko ko a gɛrɛla ɲɔgɔn na a ma k'i kɔ o a ma k'i kɔ dɛ caman
mais cɛ sa e ye muso furu exemple la u ko npogotigi don i ye wari sara ko npogotigi don walima npogotigi ko yɛrɛ tɛ i ye muso ɲɛda ye kɛnɛma a n'a jɔcogo o diyara i ye i y'a ɲini k'a furu a ye dɔ bɔ ni mankan na sa a furulen kɔ i ma a donnen kɔ i ka so n'a ye finiw bɔ a la a bɛ hakɛ to i y'a ye ja a senw bɛ cogo dɔ la min ti bɛn e ma i ye lahalaya dɔ y'a la min ti bɛn e ma e tun y'a dulɔki ma de mais e y'a furu ka na a dulɔki dan i y'a ye cogoya la nin ma bɛn ne ma ne tɛ se ka nin muso nasɔn furu mais e dun sera a ma kaban sariya ko ni e de b'a bila o bila cogo in na dɔrɔmɛ kelen ti segin i ma o y'o bila cogo ye parce que i sera a ma amma muso furuli fɛ ko npogotigi don i y'a sɔrɔ npogotigi tɛ i gɛrɛla la i y'a sɔrɔ npogotigi tɛ sariya ko i k'a jɔ o yɔrɔ la yen ka wuli i ka nafolo bɛ segin i ma mais n'i damu ta ka sɔrɔ k'a fɔ npogotigi tɛ i ka nafolo tilancɛ de bɛ segin i ma tilancɛ dɔ in ye dɔ in sara ye n'a sɔrɔla a faamuna ni jalaki bɛ muso somɔgɔw fa fɛ i n'a fɔ u ye npogotigi furu i ma i y'a sɔrɔ npogotigi tɛ i tɛ se k'o dɔn n'a ma gɛrɛ ɲɔgɔn na a gɛrɛla ɲɔgɔn na e y'a dɔn a nin tɛ npogotigi ye sariya k'o wuli ten ka n'a tɔ kɛ dɛ n'i m'a dabila dugu jɛlen ko npogotigi tɛ n t'a fɛ i ye gɛrɛna min kɛ i ka nafolo tilancɛ bi k'o ye tilancɛ bi segin i ma mais ni muso de banna cɛ la ne tɛ n cɛ fɛ sariya la a ye fɛn o fɛn di a b'a segin o dalilu ye jumɛn ye alakira sallallahu alaihi wasallam a ka sahaba dɔ bɛ yen cɛkɔrɔba in bɛ a ye muso dɔ ye a ko kira ma kisi nɛɛma b'a ma ko ale bɛ nin muso in fɛ kira ko baasi tɛ kira ye muso wele kisi nɛɛma b'a ma ko nin cɛ in ko a b'i fɛ dɛ muso ko ni kira ko a b'ale di ma o ma ale b'o fɛ kira ko cɛ ma i bɛ mun d'a ma furu nafolo ye mun a ko fɛn kɔni tɛ n bolo nka n ka nakɔforo bɛ yen n ka nakɔforo n y'o d'a ma o dira muso ma muso ko a b'o fɛ o dira muso ma u donna cɛ kɔni y'a kɛ sufɛ n'a ye seliji ta ka seli daminɛ an karamɔgɔ fɔ fajiri a bi sun ni dugu jɛra a bi sun muso y'a ye nin ko in dɔ b'a jɛ dɛ muso fana taara kira yɔrɔ la waati mɛnnen muso ma ɲɛsi sɔrɔ muso taara kira yɔrɔ la sallallahu alaihi wasallam a ko ye n di cɛ in ma n yɛrɛ sɔnna a na nka tiɲɛ yɛrɛ la ne bɛ bɔ kira ko a ko a bɛ seli kojugu bi si ka seli wa a bi sun mɔgɔ ɲuman don dɛ kabini furula ma kojuguya la mais ne bɛ fɛ ka bɔ a kunna a kira ko sallallahu alaihi wasallam ko nin tɛ baasi ye o n'a bɛ ten n'i bɛ fɛ ka bɔ a kunna sariya b'i bolo i ka bɔ a kunna mais a ye min d'i ma i b'o se k'a ma dɛ a y'a ka nakɔforo min d'i ma i b'o se k'a ma muso ko a k'o ta muso y'a ka furu wuli mais nakɔforo segira cɛ ma k'a sɔrɔ a donna ka waati k'a bolo furu la n'i ko i bɛ bɔ i bɛ n da di ka taa dɛ sariya la foyi t'o la an karamɔgɔ i bɛ hakili sigi k'i ɲɛma jɔ dɔɔni i y'a faamu wa ɲininkali sabanan ko olu fɛ yen nɔ si tɔmɔ waati forotigiw bɛ taa u ka minɛnw sigi sisunw kɔrɔ o kɔrɔ ye mɔgɔ kana se o sisun in den ma nka u t'a la fiɲɛ
u ka mina ma sigi sisu minnu kɔrɔ tuguni o bɛ laban ka taa olu sidenw tɔmɔ ko olu de ye ansaru de est ce que ansaru ka baara kan ka bɛn o ma walima a man ka bɛn o ma i ka mina sigi nabi ni faamu na ni y'anw polisi kɔnɔ mɔgɔw ka ko ye a ka foro sisun walima a ka ŋaɲa sisun muso dɔw b'a kɛ ka taa minɛn sigi u ka sisun kɔrɔ o kɔrɔ ye ko si tɔmɔnaw kana so o ma o ye laada ye n'i ye minɛn sɔrɔ sisun kɔrɔ i yɛrɛ b'a dɔn ko a tigi sɔn dɛ i k'a tɔmɔ ko mɛ u b'i minɛn sigi u yɛrɛ halala sisun kɔrɔ ka tila ka taa wali si tɔmɔ k'o taara o bi cogo di ko ansaruw don an karamɔgɔ n'i ye minɛn sigi i ta kɔrɔ kɔrɔ ye maa t'o tɔmɔ n'i ko i bɛ taa min ta tɔmɔ n'o ko a tɛ ne ma baasi ye ni o tigi jɛnbɛ n'a ta tɔmɔni ye i b'o fana tɔmɔ ka na fari i ta ka kɛ n'o jɛnbɛ n'o tɔmɔni ye e ma jɛn n'i ta ye i bɛ taa min ta tɔmɔ n'o jɛnbɛ n'a ye a bɛ fɔ o ma ko forobako ni min ye min gɔ sisun kɔrɔ o t'o ye sa baasi t'o la a bɛ taa ta yɔrɔ min na n'o tigi jɛnbɛ n'a ye voilà an ka taa ɲininkali duruna an bɛ pan o kunna o jaabi nana siɲɛ kɛmɛ wɔɔrɔnan an bɛ taa o nɔfɛ ko olu ye dugukolo san u balimakɛ dɔ de fɛ u ye dugukolo san terrain san u balimakɛ dɔ de fɛ f'u ye soden 2 jɔ a kɔnɔ soden 2 jɔlen a kɔnɔ ka ban u ye dugukolo papier ɲini balimakɛ in fɛ u tora n b'a di la fo balimakɛ in nana fatu a fatutɔ a y'a denw wasi ko ninnu ka dugukolo papier a kana d'u ma dɛ ne y'a feere u ma da min na o ka dɔgɔ fo ka dɔn ko yalima i bɛ mun fɔ o balimatɔgɔ in ye sisan. Isa mɔgɔ kɔni tɛ nin ɲininkali kɛ i balima ye dugukolo feere i ma a ye a san fɛ ka so jɔ ayiwa a ko a ka du papier di a ma sɔn a ma sɔn mun n'a ma sɔn ni su ma ye k'a ɲininka o la a jaabi ma nɔgɔn dɛ. k'a ko k'ale u feere o hakɛ min na k'o ka dɔgɔ ko fo ka dɔ fara a kan a tor'o de la fo k'a fatu a fatutɔ a ye. a ma sɔn ka papier d'u ma ko ka dɔ fara wari kan. ni o kɛra a yɛrɛ ɲɛnama ɲɛna n y'a feere a ma 1,000,000 nka nimisara e dɔ fara a kan a b'o balimaya fɔ de sa kɛ n'o tɛ sariya kɔni na i ye fɛn feere mɔgɔ ma da min na i yɛrɛ jɛnna ni da min ye k'a feere a bɛ ban o yɔrɔ la ni sadikɛla ni feerekɛla bɛnna min kan o de ye feere ye mɛ feere kɔfɛ ka na kuma wɛrɛ fɔ sariya t'o minɛ sariya t'o minɛ an ka taa. ɲininkali 7 ko an ka yɛlɛma hɔrɔnya seli ninnu na ko a bɛ daga ansaru ka bɔ ka fara fasodenw kan wa ko dɔw ko o ye politiki ye dɔw ko politiki tɛ k'u yɛrɛ dama ɲɔgɔn sama la u ka yɔrɔ la. yɛlɛma hɔrɔnya. i n'a fɔ 22 septembre n'a ɲɔgɔnnaw a ka bɔ ka fara indépendance. indépendance. ko ansaru ka bɔ ka fara jamanadenw kan ko dɔw ko o ma daga sabula ko politiki don. ouais bon a ma daga ni ansaru tɛ jamana min den ye a man kan ka bɔ ka fara o yɛrɛ ka mɔgɔw kan. n'i tɛ jamana den ye e man kan ka bɔ. mais n'a sɔrɔla boli indépendance fêtiw la ni fɛn de b'a la sariya ti sɔn min ma n'i y'a to yen ko anw ka diinɛ ti sɔn nin yɔrɔ in kɛli ma a ko kɔnɔ o t'i jalaki ye mais fɛn d'indépendance dɔrɔn ka bɔ o la k'i ka fasodenya yira i faso bɔra bolo la k'o yira ni mɔgɔ min k'o ti bɛn o ye kabako ye dɛ a bɛ sɔrɔ i ti bɔ o faso kɔnɔ sa tɛmɛ n'a ye. Aïdara ɲininkali 8 limamu dɔ ka ɲininkali de don ko ni mairie ye furu sa nka mairie ni furu sara mairie ka furu kɛlen kan n'o sara tribunal la mais silamɛya ka furu siri o b'a nɔ la ye yalima ni cɛ wɛrɛ bɔra o muso tɔgɔ nɔfɛ samaw ka furu salen ke alimami tɔgɔ in bɛ se ka furu kura in siri wa k'a sɔrɔ mairie y'a sa n'o ye faamaw ye nka silamɛya ta yen o bɛ yen mɔgɔ cɛkura min bɔra a nɔfɛ sisan a bɛ daga e ka o furu siri wa silamɛya la. hali ni mairie ma sa ni cɛ n'a muso furu sar'u ni ɲɔgɔn cɛ mɔri ti ɲininka mairie ti ɲininka furu bannen don
mérite furukɛla ye o mairie ye furu seere de ye ko ni dɔ ye dɔ tɔɲɔ faamaw bi mɔgɔ tɔɲɔlen dɛmɛ mairie y'o de ye mairie ti furusiri o mairie furusiri kɔrɔ ye a ye kan seere ye faamaw ni muso bolila ni n taara a nɔfɛ n'a ko a tɛna a k'a dɔn n ma bɛn a kan n ka papiye filɛ ni n cɛ ye n gɛn ko n ka bɔ a ka so a ka ɲininka furu papiye b'a bolo a ka n don so kɔnɔ mairie ye nin dɔrɔn de ye mairie jɔyɔrɔ ti furu sa ni furu ɲɛna ala ka sira kan ala ka sira kan cɛ n'a muso b'u ka furu sa mɔri ti wele mairie da t'a la a fɔra i ye sisan kira ka sahaba n'a muso ye furu sa mairie y'o sa wa o sara misiriden y'a sa wa kira y'a sa wa u bɛɛ n'a kan an b'a sa u y'a sa ni muso bɛnna furu sa la o ye furu salen de ye o nka mairie ko ni mɔri ko tɛ furu sa la mɔri furusiri tɛ yen ni cɛ n'a muso farala cɛ ko a t'a muso fɛ mɔri furusiri tɛ yen muso ko a t'a cɛ fɛ mɔri furusiri tɛ yen voilà a b'a dɔn. Adra ala k'i sara ɲininkali kɔnɔntɔnna nin ye cɛ dɔ de ye ko yalima n'i yɛrɛ di mɔgɔ ma a yɛrɛ y'i minɛ yalima e bɔnnaw i ye denw sɔrɔ denw fana bɛ don o yɛrɛ di hukumu kɔnɔ wa fa ka yɛrɛ di e ma ɲi hukumu kɔnɔ ma walima a ti don o kɔnɔ i yɛrɛ di mɔgɔ ma i n'a fɔ cogo di ayiwa par exemple i taara i yɛrɛ di mɔgɔ ma sisan karamɔgɔ walima mɔgɔ wɛrɛ n'i yɛrɛ bɛɛ d'i ma n'i ta ye i mana don da o da fɛ i kungo de ye kɛ min y'a yɛrɛ di o de yɛrɛ dira kɛ mais a denw non bɛ denw tɛ se ka don hukumu kɔnɔ denw tɛ se ka don fa ka yɛrɛ di hukumu kɔnɔ fa y'a yɛrɛ di n'a ka ŋaniya de ye ala b'a sara n'o ye ŋaniya ɲuman ye ni ŋaniya ɲuman fana tɛ ala b'a sara n'o ye mais a wajibiyalen tɛ fa ka yɛrɛ di denw ka y'o la non fo ni min ko n fa bɛ sira ɲuman kan n b'a barika ɲini n yɛrɛ bɛ tugu nin sira in kan kari n na barika sɔrɔ n fa kama o ka ɲi mais n'i y'a dɔn sira in man ɲi a wajibiyalen tɛ i ka tugu i fa kɔ ala sago sago ala k'i sara ɲininkali tanna ko ni muso fatura silamɛmuso don ala y'a kɛ a donna arijɛnɛ kɔnɔ ala k'an bɛɛ don nka a cɛ u taara jahanama kɔnɔ yalima ko o silamɛmuso in ka cɛko bɛ kɛ cogo di lahara cɛ y'ale cɛ kelen ye cɛ tɔw tɛ yan ɲininkali jumɛn bɛ na cɛ tɔw bɛ yan an ka taa ayiwa ni muso dɔ ka ɲininkali ye olu fila de bɛ o cɛ kun nka bɛnkan ye su fila fila ye sisan dɔ ka su kelen kɛra yanni ka filanan se cɛ voyagera ko yalima na c'est-à-dire su fila fila bɛnkan o de ye mais cɛ ye nin ka su kelen kɛ filanan o y'a sɔrɔ cɛ voyagera ni cɛ seginna a bɛ taa nin ka su kelen de dafa wa walima a bɛ segin ale sinamuso dɔ in de ni dɔ bɛ min jɛ kɔni ne hakili i bɛ fɔlɔ k'o de dafa yanni ka dɔ wɛrɛ kɛ ɲininkali yɛrɛ bɛ nin na wa i ye su fila fila don ni su kelen kɛra nin fɛ yen voyagera a tɔ tɛ kelen ye wa o dafabali n'i nana i t'o dafa n'i bɛ taa yɔrɔ min na i ka taa ye ayiwa Aïdara ɲininkali kan ani filanan ni an balimamuso dɔ ye ko ale cɛ bɛ aventure la n'o ye jamana kɔfɛla ye ani muso dɔ de bɛ ɲɔgɔn kan ye mais malilamuso in bɛ to ka taa tuma ni tuma malilamuso in taalen u sɔrɔla tunga la yen ani muso dɔ taara u sɔrɔ i ka maninka bɔ a la a fɔ muso dɔ taara u sɔrɔ yen muso dɔ taara u sɔrɔ yen min bɛ Mali la yan o de taara u sɔrɔ yen sisan malilamuso c'est-à-dire muso fila de b'a kun ani kelen bɛ tunga la kelen bɛ Mali la yan n y'a faamu o min bɛ to ka taa yen tuma ni tuma de o taalen ani muso min bɛ ɲɔgɔn kan yen tunga la o de ko karisa ne jɛnna n ka su kɔ komi ne n'a bɛ ɲɔgɔn kan yan san kalo 12 karisa min nana waati kɛ la n ye n ka su fara o ta kan ko cɛ de ko pɛtu yalima ko jɔnni jalaki don ale ni cɛ la muso jalaki don kɛ muso jalaki don parce que a ye ŋaniya ɲuman min siri fɛn dɔ ye cogo ka ɲi nka a kɔfɛla man ɲi i muso e bi jamana wɛrɛ la i sigilen don i ni muso dɔ bɛ yen badabada muso wɛrɛ min bi jamana wɛrɛ la n'o y'i muso ye o nana bɔ ye i ni min bi ɲɔgɔn kan
o ko ne bi sira di ni nin ma o k'a ka séjour kɛ ne kɔni ti ne ti si ma ɛlɛ i janto nin na yan'o ka taa bon kɛnɛ kan muso ye kuma ɲumanba de fɔ o mais mun man ɲi sisan cɛ min n'an bɛ bɔ a ye o b'a bɔ wa n'o t'a bɔ dun mana nin ka ɲumanya bɛ segin kɔfɛ cɛ mana f'i ye ko an kana kɛ ten n'i ma sɔn o ma i ta tɛ tiɲɛ mais ni i ye ŋaniya fɔlɔ min siri ala b'i sara o la parce que o ye ɲumanya ye mais ni cɛ kɔni ko o ti ɲɛ an k'a bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ n'i ma sɔn o ma i ye jurumuso i ta tɛ tiɲɛ voilà ala k'i sara ɲininkali kan ani sabanan an balimamuso dɔ bɛ yen ko yalima a bi daga wa muso ka fura ta k'a yɛrɛ bonya ko muso belebeleba ka di maa caman ye yalima o fura nasɔngɔ tali o tɔgɔ kelen don denbajala n'a b'i kunna k'u bɛ t'i maquiller salon na a dɔw bɛ yen nɔ vraiment a b'i ɲɛdaw yɛlɛma tu la yalima ko bɛ daga silamɛya la walima tɛ daga ka fura ta k'i bonya ani denbajala dili ma ka taa i yɛrɛ maquiller k'i ɲɛdaw cɛɲɛ fɔlɔ ye mun ye jumɛn ye ka fura ta k'i bonya ayiwa ala kɔni ko a y'an da cogo min na an k'an to ten o de ka ɲi n'ala y'i da cogo min na n'i ko i b'i bɔ ten n'ala ma far'i kan i ka hɛrɛ t'a kɔfɛ o la ka fura ta k'i yɛrɛ bonya parce que belebeleba ka di cɛw ye n'o ka di cɛw ye jalen mun n'a ye ta a kun t'a ɲɛma da ka belebele ɲini belebele ka ca koyi bɛɛ n'i ka ɲinita de don cɛ bɛɛ n'a ka fɛ don dɔw bɛ belebele fɛ fitinin ni jalamani ka di dɔw ye ala ye cɛw kɛ ten belebele ka di dɔw ye jalani ka di dɔw a fila bɛɛ ka di dɔw ye e y'a faamu wa o tuma na kana taa fura ta ko i b'i yɛrɛ bonya ko cɛw bɛɛ belebele fɛ cɛw b'a fila bɛɛ fɛ i to ten ala sago i sago ni a ka furuko sera k'i sɛbɛ kɔrɔ pari o ka ɲi nka maquillage ko in o man ɲi ni maa min y'o to ye o de ka ɲi nka k'i pari kɔni an ka laadala parili la fo mɔgɔw k'a fɔ k'a parila foyi t'o la bani ala k'i sara nka ɲɛda yɛlɛmɛ k'i bɔ ala ka dali in na bon ni maa min jɛ n'o kɔ o de ka ɲi ala sago sago ɲininkali kan ani naaninan an balimamuso dɔ ko juru karila ale kan na ale y'a ɲini cɛ fɛ a ka juru in sira ka bɔ ale muso tɔgɔ in kan na ko cɛ ma sɔn ale dun b'a dɔn se b'a ye yalima a bi dagalen ale k'i den ka a kana juru in sara cɛ ka nafolo la wa bon sariya t'i jɛn n'a ye sariya ye min daga muso ni cɛ cɛ sonyɛni sira kan ni dumuni t'o la cɛ min tɛgɛ ma ka gɛlɛn a bɛ dumuni min di a tɛ denbaya fa sariya jɛnna n'a ye muso k'a sonya denbaya ka fa a bɛ nasɔngɔ min di a na tɛ se ka dun mais se b'a ye muso yɛrɛ y'a dɔn a ni ala cɛ se b'a ye ka dɔ sonya ka fara nasɔngɔ kan dudenw ka duman dun jurumu t'o la nka ka t'i k'a fɔ juru la kɛnɛ ma ko i b'i cɛ ka wari sonya k'o sara o ye haramu ye dɛ fɔ ni dukɔnɔ juru don fɔ ni sokɔnɔ juru don den dɔ man kɛnɛ cɛ tigɛ ma ka gɛlɛn i yɛrɛ ma se k'a furakɛ i taara juru ta ka a furakɛ den kɛnɛyara wari kan ka segin a tigi ma o n'a ɲɔgɔnnaw ni cɛ ma sɔn k'o sara k'a sonya k'o sara o dagalen don o n'a ɲɔgɔnnaw o n'a ɲɔgɔnna gɛlɛmaw famille kɔnɔ wa o bi bɛn mais i yɛrɛ ka negela ko ani fɔ n ka n pari fɔ n ka fauteuil bila n ka so o juru karilen i kan na sariya la n'i ye cɛ suɲɛ o la i b'o sara lahara dɛ voilà ala k'i sara ka télé sirifila mɔgɔw fɔ ko a bɛ direct kan nin waati in na question réponse télé sirifila mɔgɔw ko a bɛ direct kan inchallah ala k'an n'u dɛmɛ ɲininkali kan ani duurunan
ne an balimakɛ dɔ k'ale tayɛri de ye kilanw bɛ to ka finiw bila ale fɛ yen fa bɛ caya kilan dɔw b'a la u bɛ tunu ale la pewu dɔw bɛ ɲinɛ u taw kɔ fo fini nana ka na stocké ale fɛ yen ale de ye ansaru de ye ale bɛ ɲininkali kɛ sisan yalima a ka fini ninnu kɛ cogo di a t'a dɔw ta fan dɔn yɛrɛ. bon sariya la i ye tayɛri ye kiliyanw bɛna kiliyan ka ca i bɛ dɔw ka fini kala u t'i ye bilen n'u ma ye bilen ɲinini si ma se k'u sɔrɔ sariya b'a ɲini fɛ n'a sɔrɔla i bɛ se ka kaara kɔ i k'a saraka ten mais ni gɛlɛya bɛ e yɛrɛ la min b'i mako s'a ma a tigi yebali sariya la i bɛ se k'a k'i mako ye nka n'a yera i b'a sara. ala k'i sara. ɲininkali 16nan k'u fɛ yen nɔ ko u bɛ ka ɲɔgɔn sama la kosɛbɛ kaba pɛrɛn ye bagan minnu faga yanni u ni ka bɔ ko mɔgɔw bɛ girin u kan ko u sogow dun ko dɔw ko haram don dɔw ko a bɛ daga dɔw ko a tɛ daga kaba pɛrɛn kɛra sababu ye ka bagan minnu faga a sogo dunni. bon o n'a ɲɔgɔnnaw an tilala an tɛmɛn'o kan figutigiw y'o caman fɔ so binna bagan kan k'a kɔ kari a bɛna sa baganw ye ɲɔgɔn tun ka kelen k'a kari o bɛna sa yan'a ka sa o kantigɛliw sariyatigi caman bɛ yen o ko k'a ti bɛn ko jufa don mana o ni kaba pɛrɛn ye min sɔrɔ nin bɛɛ ye kiti kelen sira fɛ mais wulibali ye min ye bɛn kɛra min ka k'a ti bɛn mais ka sɔrɔ a ma sa kɔni ne yɛrɛ kɔni y'a sɔrɔ k'a kantigɛ a sabali ne b'a dun. bari ala k'i sara. ɲininkali 17nan ko yali kumusu bɛ bɔ ganimɛ kelen pe de la n'o ye kɛlɛ ganimɛ ye walima an ka bolobaara kɛ fɛnw tɔnɔ walima sɛnɛfɛnw a bɛ bɔ o bɛɛ de la wa kumusu. o bɛ kumusu karamɔgɔw ɲininka o la ne tɛ kumusu karamɔgɔ ye. ala k'i sara. ko ne cɛ dɔ ka ɲininkali 18nan ko a b'a ɲini fɛ k'i ka kuma ansaru wajulikɛlaw fɛ jango ko olu fɛ yen nɔ ko wajulikɛlaw bɛ ansaru la bɛɛ n'u ye micro sɔrɔ 10 u bɛ ansaru de attaquer u b'olu 10 mɔgɔ min tɛ ansaru ye u b'olu sankɔrɔta olu kan k'i ka ladilikan jumɛn b'i fɛ ka ɲɛsin o wajulikɛla qualitéw ma. ayiwa an n'o kuma fɔ kɔfɛ. ɲininkali 20nan u ye cɛ dɔ ka ɲininkali k'olu fɛ yen nɔ kaburu dɔ bɛ yen muso kaburu don mais muso in tun tɛ silamɛ ye mais bɛɛ bɛnna kan ko maa ɲuman tun don a bɛ hinɛ ko hali a ka sɛdenw sɛgɛ tɛ sɔn k'a ta o muso tɔgɔ in kaburu de b'u fɛ ka dugu la yen u bɛ to ka taa dugawu ka a kaburu la u bɛ ɲumanyaw kɛ ko mankanba wulila u ni ɲɔgɔn cɛ dɔw ko sɔnni don dɔw ko sɔnni tɛ ko yalima i bɛ mun fɔ olu ye nin yɔrɔ in na ko silamɛ kɔni tun tɛ mais maa ɲuman tun don parce que a bɛ hinɛ ko hali sɛgɛ tɛ sɔn k'a ka sɛden ta a fatura o de kan. bon ne bɛ se ka min fɔ o la silamɛ kan k'i sen bɔ o la silamɛ kan k'i sen bɔ o la parce que a bɛ kira ka kumaw na sallallahu alaihi wa sallam kafiriya kɔfɛ ɲumanya foyi tɛ yen kafiriya kɔfɛ maa min ma da ala la ɲumanya foyi tɛ yen bilen o ka kɛta la o kɔrɔ ye ala bolo mais a bɛ fɛn o fɛn kɛ hɛrɛ la diɲɛ na yan yan'a ka sa ala yɛrɛ b'a sara ɲuman tɛ perdu de Seydina Isa ka kuma don a ko an ka baara kɛ baara min dɔ ti bɔ ka di maa ma lahara don i ni ɲuman o ɲuman mana se i ye minnu kɔrɔfɔ i ye nkalon da min na hasidiya i ka ɲuman de bɛ bɔ ka d'a tigi ma mais Nabila Isa ko mɔgɔw k'u jija baara la min tɛ tila i ni mɔgɔ cɛ k'o ye ɲumanya ye jigitigiw lahara ala ti foyi b'o la ka kɛ ka maa ka fɛn sara mais n'i tɛ silamɛ ye ala b'a sara i ye diɲɛ na yan ala ti ɲuman perdu mais a fɔra kafiri ka ɲuman ye fu ye fu kɔrɔ de ye n'i ma lahara sɔrɔ dɔrɔn i ye hɛrɛ o hɛrɛ sɔrɔ diɲɛ na a bɛɛ ye fu ye parce que ko ninnu bɛ ban de a bɛ k'i n'a fɔ a ma na naam
ala kisra ɲininkali mugan ani kelenna ni an balimamuso dɔ ko ni ale banana bɛɛ ko a cɛ tɛ sɔn k'ale furakɛ o ma k'a la fɛn n'ale y'a den min ci tun ka taa fura san ko ti bɛɛ cɛ ma i bɛ mun fɔ ale cɛ tɔgɔ ye a n'a ɲɔgɔnnaw n'ale banana cɛ sɔn k'a furakɛ wa n'ale y'a den ci ka taa fura san n'a sɔnna o la bɛɛ a b'o kuma caya tuguni ale da la. ayiwa n'i man kɛnɛ kɔni muso man kɛnɛ i cɛ ma sɔn k'i furakɛ i den y'i furakɛ ka tila k'o kuma caya i nɔfɛ a cɛ ka kan ka ɲininka ka dalilu la ni min yɛrɛ b'a bolo a k'o fɔ parce que sariya jɔyɔrɔ dɔw bɛ yen n b'o fɔ ye siɲɛ caman figutigiw ka kuma caman bɛ yen a bɛɛ ti bila mais fɛn o fɛn ti hadisa wulibali ni kuranɛ ye a ɲɛmɔgɔ bɛɛ ko k'u ka kuma lajɛ ko ni min ni ala ta ma bɛn ko k'a kɛ ka dɛnɛ gosi mɔgɔ mɔgɔ bɛ kuma diɲɛna diinɛ na ko i seko k'a la i bɛ fo a dɔw fili b'a dɔw la fili b'a dɔw la faamubaliya b'a dɔw la o figu kɔnɔna na a bɛ yen k'a fɔ muso n'a sara a ka kasange ti wajibiya cɛ kan a yɛrɛ de b'a ka kasange sara ko mɛ ni se tɛ muso ye dɔrɔmɛ t'a bolo k'a ka kasange san ko cɛ bɛ se ka ɲɛ a ma ko wa n'a banana fana a furakɛli tɛ cɛ ma diyagoya ye wa ni bana janyana ko bana furakɛ duman tɛ ko sariya bɛ yen u ka muso segin a somɔgɔw ma nin bɛɛ b'an ka kitabuw kɔnɔ wulibali yɛrɛ don mais an b'a dɔn fili yɔrɔ dɔw b'a la mɔgɔ de y'a fɔ kuranɛ aya tɛ ayi figutigiw ka kuma don dɔw ye tiɲɛ ye fili bi dɔw la i n'a fɔ an ka karamɔgɔ dɔw b'u nɔrɔ ko hali k'i to seli la ko n'i y'i bolo don mɔgɔ kunna ka nafolo suɲɛ ko i ka seli ka ɲi wa a b'an ka figiw kitabuw kɔnɔ mais u ma se k'a faamu nin yɔrɔ in na figutigi bɛ fɛ ka min fɔ quoi c'est à dire n y'a kalan n y'a faamu san ba kɛmɛ de b'u ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ fɛ ka urukunu de fɔ seli tiɲɛfɛnw ani seli ɲɛfɛn seli ɲɛfɛn tɛ dɔwɛrɛ ka ŋaniya siri ka Alahu kibaru fɔ ka kuranɛ kalan ka kunbere minɛ ka wuli k'i te turu komi a fɔra cogo min na o kɔnɔna na ko i mana fɛn o fɛn k'o kɔnɔ tant que i ye kɛlen dafa ko seli dafara mais a m'a fɔ a minɛna dɛ a m'a fɔ a minɛna bon a bɛ fɛ ka i n'a fɔ sisan n b'a exemple wɛrɛ d'i ma i n'a fɔ sisan polisikɛ n'an ye polisi ye sisan an hakili bɛ sigi an b'a fɔ a b'an kɔlɔsi a bɛ tiɲɛnikɛlaw minɛ mais ni polisi yɛrɛ bolo taara ye wali dufa kɔnɔ a bɛ ka wali nafolo suɲɛ mais hali bi a tɔgɔ ye di a tɔgɔ ye polisi mais est-ce que polisi dɔ bilen mais a tɔgɔ ye polisi dɛ hali bi a tɔgɔ ye polisi k'a bolo to wali dufa kɔnɔ a tɔgɔ ye polisi o tuma na ko ka suɲɛni kɛ seli la ko seli bi min ɲini n'o dafara ko seli kɛra mais figutigi ti fɛ ka suɲɛni fɔ ko i ka suɲɛni kɛ ale b'a dɔn ni ŋaniya yɛlɛmɛna dɔrɔn seli ma tiɲɛ dɛ seli b'i danga de k'i danga alakira de y'a fɔ sɔrɔsɔrɔ selila caman bɛ yen k'u ka seli ti tɛmɛ u kun dama kan u bɛ tila dɔrɔn mɛlɛkɛw b'a mɔndɔ k'a fari u ɲɛda la k'u danga ka taa anw ka kumana cayara kojugu taro bɛɛ ko n ka dɔ fɔ diinɛ in na hali n'i ye nin fɔ kafiri y'a jati tigɛ o kumana n bɛ fɛ ka min fɔ anw ye silamɛya faamu cogo min na ala ko an ka hinɛ wali mɔgɔ la kɛnɛ ma mais kira yɛrɛ y'a fɔ an ye i ka saraka fɔlɔ y'i ka du kɔnɔna de cɛ min bana k'a muso furakɛ est-ce que a ye cɛ ni musoya yɛrɛ si dɔn a y'a faamu wa muso man kɛnɛ cɛ k'an ka muso furakɛ furakɛli dama tɛ hali n'a bɛ taa luwanze la k'a ka du feere a ka kɛnɛya
hina wajibira nga wali mogo la mais i yɛrɛ ka sokɔnɔ mɔgɔ la ilaha illallah i ni min ɲɛ bɛ ɲɔgɔn langolo la o ka bana ka dɛsɛ k'o furakɛ ka tila k'i jɔ ko Alahu akibaru k'a se tu ye ko e bɛ seli ala ka hakili ɲuman d'a ma amin ala ka hakili ɲuman d'a ma amin ala k'i sara an ka taa ngale mugan ani filanan ko ni mɔgɔ fatura olu fɛ yen nɔ k'a sɔrɔ silamɛ tɛ o janaza kɛyɔrɔ la k'u bɛ dumuni tobi u bɛ ko caman de kɛ dumuni kɛrɛfɛ u bɛna minɛn dɔ bila ko ka wariw bila o kɔnɔ k'o b'i di su ma an sɔrɔtɔ yalima a b'i daga e ka fara o kan nin kɛwale in na wa a dumuni dunni an ye nin caman fɔ ka kɔrɔ an ye nin caman fɔ alakira de y'a fɔ sallallahu alaihi wasallam a ko ni mɔgɔ fatura aw silamɛ minnu ka surun a la ni se b'aw ye ko o don a kana to somɔgɔw ka tobili kɛ k'u degunnen don ko aw ka tobili kɛ ka na di so kɔnɔ aw kana sɔn su somɔgɔw ka tobili kɛ o don aw minnu ye sigiɲɔgɔn ye ko aw ka jija ka tobiliw kɛ ka na di du kɔnɔ dudenw ka lafiya parce que hujini b'u kan ni min bɛ se dɛmɛ min na i b'o dɛmɛ kɛ min bɛ misi di n'o se b'i ye min bɛ malo di n'o se b'i ye min bɛ wari yɛrɛ di su somɔgɔw ma n'o se b'o ye kira ye nin bɛɛ sira di mais an sigilen su kɛnɛ kan ka yaala ko a ye dɛmɛ di fɛn tɛ bɛɛ kunna dɛ ayi mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn lajɛ Daramani ye joli di bafilatigi sera Musa ma o bɛna joli di sariya la o man ɲi dɛmɛ bɛ se ka kɛ i ka warini bila enveloppe kɔnɔ a di su somɔgɔw ma kɛnɛ kan n'o de ka di a fɔ ayiwa a ye nin minɛ ka di su somɔgɔw ma a ye nin minɛ ka di su somɔgɔw ma i ka warini bila enveloppe kɔnɔ n'o m'i diya yɛrɛ a b'i kun i k'a di dɔ ma nin di su somɔgɔw ma mais minɛntigi k'a fɔ a y'a di n'i yɛrɛ y'o cogoya lajɛ i bɛ degun dɔ sɔrɔ a la kuma kɛra nin de kan a filanan kuma kɔrɔw de don mais ɲininkalikɛla ninnu ye kabakomɔgɔ ye anw tilala nin na an mɛnna ko ani ka dumuni kɛ denkundi yɔrɔ la ne hakili la silamɛya bɛ lafiya de ɲini silamɛya t'a kanu ka doni da maa si kun mais n'i bɛ se ka sama fa i ka denkundi la sama 100 fa o y'i ka ko de ye mais denkundi yɔrɔ la ko fɔ kafe de ka dilan ka di denkundikɛlaw ma o de ye haramu ye mais n'i bɛ se ka min k'o ye o y'i kungo de ye mais a kɛra an ka laada de ye fo fantanw kamana bi gan n'u ye den sɔrɔ a tɔgɔ bɛ da cogo di ne ye den tɔgɔ ja fɔ a ye a ka ca san 30 ye tɔgɔ da foyi tɛ den na a fɔ i teri dɔw wele i ka atelier kɔnɔ ye i ka machine y'i jɔ fɔlɔ i ka garage la ye i ka clé bila fɔlɔ i ka bitigi kɔnɔ ye a fɔ client k'u jɔ fɔlɔ a fɔ Amadu Daramani ayiwa n ye den sɔrɔ koyi cɛ don wa a ye kɛ géré n y'a tɔgɔ da Madu denkundi banna a banna denkundi wɛrɛ tɛ yen bilen o tuma i y'o kɛ minnu ye olu b'a fɔ n ka cɛ Ala ka den balo Ala k'a kɛ silamɛ ye Ala k'a nakan diya u b'o f'u ye denkundi banna n ka mɛn silamɛya ka denkundi ma o banna pewu den kun bɛ di tan de mais an ka karamɔgɔw bɛ min kɛ o fana ka ɲi dɛ o ka ɲi ni misiri selila walima ka alimami wele ko a kana denkundi kɛ o fana ka ɲi dɛ parce que a b'a fɔ mɛlɛkɛw Ala ka mɛlɛkɛw n y'a kɛ géré ani adamaden minnu bɛ yan n y'a bɛɛ kɛ géré karamɔgɔ ye denkɛ sɔrɔ ko an ka tɔgɔ da Daramani ayiwa mɛlɛkɛw a ye kan géré a tɔgɔ ye Daramani Ala ka Daramani balo a banna nin de bɛ fɔ suraka kan na o tuma na n'a sera dɔrɔn ko la hawla an b'a la ko ye denw kuntigi don
u bɛ suraka kan de fɔ e t'o mɛn u ti foyi fɔ ko ala n b'i kan seere ani ala ka mɛlɛkɛw a ye kan seere madu den tɔgɔ dara karamɔgɔ a banna u b'o de fɔ suraka kan na n'u tilala sa u bɛ sɔrɔ bamanankan na ko a tɔgɔ dara karamɔgɔ diinɛ in ka nɔgɔn kojugu mais alimami min bɛ i ka denkundi kɛ ni i bɛ saraka d'a ma o fana bɛ se ka barika don den la dɛ an t'o kɛlɛ dɛ ayi hali ni ye ne yɛrɛ wele sini n bɛ taa ka t'i ka denkundi kɛ i mago bɛ suraka kan de la n bɛ taa fɔ i mana 200 di yan n bɛ dugawu kɛ den ye a ma ban o kumana a ye karamɔgɔw wele dɛ u ka dugawu kɛ denw ye mais a ka nɔgɔn kɔni a kɛlen y'i kɔrɔ nin an ka taa. ayiwa nin ye 22 ni 23 jaabi bɛ dilen ɲɔgɔn fɛ an bɛ taa 24 nɔfɛ nin ye muso dɔ de ye ko ale ka baara da bɛ u kɛrɛfɛ dugu dɔ de la ale bɛ to ka taa yen a bɛ na semaine kelen ko cɛ tɔgɔ in de y'ale wajibiya ko f'a ka bɔ baara in na n'a ma bɔ baara in na o tuma na a ka furu bɛ a da fɛ ko yalima ko dɔnni jalakilen don ale cɛ wa walima ale de ale ka baara bɛ kɛrɛfɛ dugu dɔ de la ale bɛ to ka taa yen a bɛ na dɔgɔkun ani dɔgɔkun ko cɛ in de ko f'a ka baara in bila sinon ko tiɲɛna ko ale se ka jɛni ye. bon fila de bɛ ta o la sariya fɛ furu kɛtɔ n'a y'a dɔn muso ye baarakɛla ye ka baarakɛmuso furu ka jɛn n'a ka baara kɛli ye sariya la a tɛ se k'a dabila mais a bɛ se k'a dabila ni sariya min ye baara in kɔnɔ ni cɛ ye sikana yɔrɔ sɔrɔ muso la sikana min sabatilen don sikan b'a la dama tɛ dɛ fo a ka kɛ sikana wulibali ye n'o sɔrɔla muso la sariya la cɛ b'a fɔ a ka baara bila mais n'o ma sɔrɔ dun ni furu kɛtɔ o bɛɛ n'a kan muso b'a ka baara kɛ a bi ko i bɛna o bali bi sariya t'i dɛmɛ o la dɛ muso b'a ka baara kɛ voilà ala sago ɲininkali 25 nin ye an balimakɛ dɔ de ka ɲininkali ye ko ale banicinin an bɛ hakilini kɛ kuma fɔcogo fɛ ko a bɛ tulon kɛ hali a ma mɛn kɔsani na sisan a ka ɲamakɛ ani muso tɔgɔ in a n'ale fa ye ɲɔgɔn tarapaso u ka du yɛrɛ kɔnɔ fa yɛrɛ ka du kɔnɔ ko fo ka fa jogin fa in de bɛ ka ɲininkali kɛ sisan den de bɛ ka ɲininkali kɛ ko ale fa ko yalima a bɛ daga ale ka dabalijugu kɛ cɛ in na k'a ta tiɲɛ wa silamɛya la yalima o bɛ daga walima o bɛ daga. bon ça dépend ko fila de bɛ yen an b'o fɔ an bɛ segin a kan a kan bɛ ale banicinin dɔ cɛ dɔ de bɛ to k'i den ka gɛrɛ a la o kɔrɔ ye cɛ in b'i den ka taa fɔ banicinin ka so kɔnɔ a cɛ ka so ye ko ale fa ni cɛ in yɛrɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ gundo la sa ayiwa a ye cɛ dutigi bɔ k'a bin ka taa n'a yɛrɛ ko ɲininkali ye min ye u bɛ se ka dabalijugu kɛ kamalen na k'a ta tiɲɛ wa parce que u b'a dɔn bon sariya bɛ se ka min fɔ nin na sisan fɛn fila de don a ka gɛlɛn mɔgɔw ma mais wulibali don ala de ko a y'an da a ko wa man nu'ammiruhu nunakkisuhu fil khalq ala ko n y'a da mais n'i ye si di min ma n bɛ nagasili kɛ o ka dacogo la dɛ i bɛ girin ka wuli tuma dɔw la mais tuma dɔw la fo i k'i bolo di maa ma ni si sɔrɔla cɛkɔrɔba ni i yɛrɛ dɛsɛra e dun y'a dɔn muso min b'i kun ale ma diɲɛ ko o kɔ i b'a bila a wuli bani don i b'a bila sariya y'o de ɲini n'i degunna o sira kan dɔrɔn parce que mɔgɔw y'a kɛ maloya ko de ye u ma se ka min faamu kunkolodimi bɛ maa minɛ kɔnɔdimi bɛ maa minɛ bana wɛrɛ bɛ maa minɛ wa kurusi jalala gosi fana bɛ kɛ mɔgɔ la
Fambo de faamu i sɔnna bana o bi kɛ o tuma bana dɔ de don komi bana tɔw a dɔw bi furakɛ a bi ban mais a dɔw bɛ yen ni kɔrɔ nana n'a ye o furakɛ man di mais a y'a sɔrɔ muso dɔw bɛ kun hali bi u mako bɛ gɛrɛnna na sariya la i b'u sigi de ne sɛgɛnna n sɛgɛnna kumana n b'a ɲin'aw fɛ ala kama n b'aw labila a ka taa furu sariya b'o de ɲini mais ni muso min ko a non ne tɛ taa furu wa ne bi kɛ i fɛ ten o y'o kungo ye o y'o kungo ye o kungo kɔnɔ maa wɛrɛ tɛ se ka ye o nɔfɛ n'o sabatira hali bi i bi jan kɔ k'a labɔ de yanni i ka t'i di dɔ ma o k'i ci k'i fɔ a fu i halala nɔfɛ jan kɔ a ka taa ne kɔni bɛ min dɔn o y'o ye jan kɔ a ka taa dɛ parce que ni e sɛgɛnna ka ban a labila n'i y'a to i ka so dɔ b'i blessé a nɔfɛ n'a ko a tɛ se ka sabali a labɔ so yɛrɛ de kɔnɔ n'a ko n tɛ taa i b'a fɔ i bɛ taa dɛ a ka taa o hɛrɛ de ka bon ka tɛmɛ a marali kan ale bɛ tɔɲɔ a b'e fana tɔɲɔ farafin an ka farafinya ma se ka nin de faamu wa nin de ye wulibali ye mais n'a kɛra an b'a kɛ maloya ko de nin ye maloya mun maloya mais bana bɛ ka mɔgɔw faga hôpital bɛɛ falen don mais bana ye minɛ o maloya bɛ min bana de don bana de don alors minnu mago b'a la n'u t'a sɔrɔ u tɔɲɔlen don u labila mais ni min ko n b'a muɲu taa s'i yɛrɛ bɔ ka bɛn ma fanga t'e la bilen ni mani ɲɔni ka ban i bɛ t'i jan a bɛ koko ta k'a ci i k'i yɛrɛ ɲini mankuso ye dabalijugu ko in kɔni ne b'a fɔ k'u kana dabalijugu kɛ dabalijugu man ɲi dɛ maa o maa ka baara ye dabalijugu kɛ ye n'i yɛrɛ maa ye denw b'a ye dɛ dabalijugu kɛ man ɲi a kana dabalijugu kɛ maa si la a ye tɔɲɔnikɛla to yen ala b'a sara a ye tɔɲɔnikɛla to yen ala b'a sara ala k'i sara naam ɲininkali 25 ko dɔw ko kira fa n'a ba a b'u da ten da k'olu bɛ jahanama kɔnɔ ko a sɔli kɔni bɛ se ka ɲaga olu fɛ yen ko dɔw bɛ hadisa dɔw fɔ yɛrɛ ouais bon wabiyaw bolo olu ma dogo olu u bɛɛ tɛ dɛ hali wabiya dɔw ma fɔ hali 100 o 100 80 bɛɛ kɔni diɲɛ bɛ n'a ye ko kira fa n'a ba bɛ jahanama na subhanallah mais ne bolo nin t'an ka diinɛ dɔ ye silamɛya mago si tɛ nin na silamɛya mago bɛ min na e yɛrɛ bɛna taa mini o jɔrɔ sanji don wa a kɛra baara ye ayiwa silamɛya mago bɛ min na i yɛrɛ k'i ta jɔrɔ n'i y'o jɔrɔ o de ka gɛlɛ a bɛɛ ye n'i y'i ta yɔrɔ dɔn a banna kira fa n'a ba ta yɔrɔ o to yen mais an kɔni b'a dɔn u bɛ alijinɛ de la parce que kiraya ma na u ɲɛ na u ka ban u sara waati min kɔnɔ ani kiraya waati tɛ kelen ye u sara ka sɔrɔ kira minnu tɛmɛna olu ka kow tununa yanni kira kura ka na o ye fatara mɔgɔw ye sariya la olu ka ko bɛ ala de bolo u tɛ se ka juger voilà ala sago sago na ɲininkali yɛrɛ banna n ye kelen pe de sara o de b'a kun kɛ a ye don gaw kɔrɔ a y'a sɔri sɔri a y'a kun sɔri sɔri ɲininkali 26 min tun bɛ ne bolo n'o ye an ye kelen sɔrɔ tabali la yan sisan ni ye silamɛmuso dɔ ye k'ale fa n'a ba ye chrétien ye u balima dɔw bɛ yen dɔw ye chrétien dɔw ye silamɛ yalima ko ni chrétien ninnu sara a kɛra u balima dɔ walima u fa walima u ba yalima a bi daga olu silamɛw ka dugawu kɛ o ye wa muso bɛɛ de ka ɲininkali don u fa n'u ba bɛɛ ye chrétien ye nka u balima dɔw bɛ yen n'o ye fa ni ba balima den ninnu balima dɔw bɛ yen dɔw ye silamɛw dɔw ye chrétien ye yalima n'u fa chrétien fatura walima u ba chrétien fatura
abi daga olu silamɛw ye wa u ka dugawu kɛ u bangebaa ninnu ye. Ouais, bon, sariya ka baara la maa o maa tɛ silamɛ ye ni sara silamɛya bɛ se k'a ka nisɔngoya yira i somɔgɔw la mais a ti dugawu kɛ banbaatɔ ye kisili sira kan a t'o kɛ mais a kɔni bɛ ŋaniya ɲuman siri balolenw ye k'a yir'u la degun min b'aw kan an b'a partager an bɛɛ sen b'a la naam. Nabi ko ko nin yɛrɛ tun ye ɲininkali laban ye mais n bɛ fɛ a ka sabali k'a tulo ma jɔ an bɛ fɛ ka kuma dɔ lase. a ye mankan minɛ minɛ a ye mankan minɛ minɛ. ayi o kɔni o ti a y'a fɔ réseau tigiw ye o t'u ka ko ye. réseau tigiw ka ko t'o ye. a ye réseau fɔ. nin tɛ réseau tigiw ka ko ye. n bɛ fɛ ka min fɔ nin ye ci min ye. président bi yan wa président jumɛn bi yan. ayiwa Moro Jalo na yan. nin chaise in bɔ yen dɛ. a ye réseau bɛɛ bɔ yen. o k'a bɔ a la ten. nin saba ka bɔ yen sa cɛ. i jɔ yan. Surakata bɛ yan. ayiwa i kuru ka bɔ yen. Surakata na yan. ayiwa i jɔ yan. kiba direct a ye direct jɔ an bɛna kunnafoni dɔ di ansaru bɛɛ ma kunnafoni tɛ juguman wɛrɛ ye Haidara ka laseli